tablaka kokmana aye ala ye dugukolo kolo aye ka kolon ka bila a sɔrɔla ka mun fɔ famshu fi manakibiha aye taama dugukolo fanw fɛ وكلوا من رزقه وإليه النشور aka dumuni kɛ ala ka garisɛgɛ la fana kuma laban de kɛra segin ka taa ala masa o ye lahara ko ye o de kɛra ka kuma kuncɛ nka kuma fila min fɔra o ye a ye taama dugukolo kɔnɔ o kɔrɔ ye dugukolo b'a ka bila la kada an ka jamana ye siya dɔw bɛ yen olu ye nin faamu kosɛbɛ o ye siya dɔw b'an fɛ yan olu cɛsiri bɛ n'u kɔni m'a ɲɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ tuma fɛ t'a la n bɛna fɛn min f'i ye hali siya minnu b'an fɛ yan n'u cɛsiri bɛ ka tɛmɛ siya tɔw kan n tɛna na siya tɔgɔ fɔ o la dɛ nka hakilima bɛɛ ye kulu kun jamana dɔn fuga ye i b'a ye k'a fɔ o siya ninnu sabatilen don mali la yan ka tɛmɛ siya tɔw kan siya minnu cɛsiri bɛ baara fɛ siya minnu cɛsirilen don wari ɲini fɛ u tɛ jɛni fantan ye abada a siyaw bɛ yan u tɛ siya tɔgɔ fɔ dɛ ko n'i y'i ɲi jate jugu bɛ caya a siya tɛ sɔn fantanya ma abada a t'a sigiyɔrɔ kelen abada n'i taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'u sɔrɔ ayi halisa n tɛ tɔgɔ fɔ kɛ kɔni a siyaw b'an fɛ yan dɛ u tɛ jɛni fantan ye wa siyaw b'an fɛ yan ka farikolola baara fana bɛ balo mɔɔsi la baara kolo mana gɛlɛya cogo o cogo olu fana bɛ sɔn o ma ni bi tɛ i kun t'a siya ye sonyɛni na abada i t'a ye nabara la abada hali ni mɔgɔ tun bɛ baarakɛla ɲini u b'a fɔ ko k'a kɛ o siya ye olu fana u danbew to fanga na ka i kɔ a da cafin na a mana kɛ baara kolo gɛlɛn ye cogo o cogo ka o wari sɔrɔ ka balo n'o ye ale b'o kɔrɔ dɔn sonyɛni ye a b'o kɔrɔ dɔn walifɛn ye n'i ye jateminɛ a siyaw barikayalen don u sabatilen don halisa fara ɲɔgɔn kan tɔ dɔ b'olu fɛ yen parce que adamadenw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan fu kan o ni fɛn tɛ yen dɔrɔn mɔgɔ bɛ yɛrɛ kɛ adamadenw ka fara ɲɔgɔn kan sababu dɔ de ye fɛn ye fana ala ye sira de di an ma ko ale ye dugukolo kolo an ye an ka yaala dugukolo kɔ kan an ka dumuni kɛ ala ka garisɛgɛ la wa garisɛgɛ in fɛn ɲinita de don a bɛ ɲini de dɛ hatta al-anbiya wa rusul hali cidenw ni nabiɲuman garisɛgɛ ye fɛn ɲinita ye wa baara ye ɲɛnamaya t'a la ye jango cɛ